alele ate dusuyu ni alele ate dalichaya ni alele ate dusuyu amban la jabara chena musufu dem sen faram go baka akaje mugama ndi kerefe no baramsuka gwajara ale jemu kan kere ne sigile ka bo society amnata kunati la ni bela jene bali do ni baramso nulu ka baranya shineti dore ma kana fo mbaile maka ke shasho kono ka musula ka ulafia anga ka kono na ngatu ke hol ogum kama anga mununu salo sira yoro ma odi sema en kono na ambal mam so mbangul ko abina to na jamu foni ni awnyana ana kene ka dumni dumam na bembi kadam ina fonya na chuya na ngambal mam so bambulu koro anga wulika josira ali mapi asigiyora bene be kala bambuma abena to na jam foni awnyana ana kinu no dumini dumani mina bembi kadama neba salamu alaikum. Alaikum salam. Somo ko Aste to duma jam duma Madam Travel Mariam Jara. Madam Travel Mariam Jara ebe gasrania jara la ganu dum jara la gam so do anga bagara lagi odi anga keseri Madam Travel Kadi Jara abisrane tesirane jara yoro ko jara tesirama jara besira ngoy o wani o besira mbere nyal ni nyo komita o lebe bul mana o mana manga emission mandi kene kono no ibaram suka gwajara baram suka gwajara ali siglingo musula kaudi ina fa o ire ba do chugo yam yoro baram suka na fe ko kuma o tifo musula ka shibi kada ka baram suna na mbe lafia na kan na fe ko folo muyi munu no la sumo kadinu bene be dumini bela jelina chinete kosobe danga kuma na anga ni emission mandi an bollangulo ti yala de ambe yala ni baram so kan na fewi ina fi yere nya bala chugo yam donc ibo mine ki gabi emission duma ba jani koy ali bala ga baraka lo baram so ga produit la amina ala ku bulo me ala amina ala ku na falam wala amina baram so ben jara yo ajarawi ali ne koni ali ni baro koni ti se to billabi tellement que baram so kan na fewi kilino kan lafia ni ya minge dagala doro abene modila adon do ke to ko yoro de kosobe abana tellement que farndu bileno baram so ko ni foi de gele kosobe akwana sali kuma ga chaya kisega yala ambalnom so dumini jume bi bolo bi kadama naga bi plan spécial hors d'oeuvre de bebo kosobe akina jume blaga na mi hors d'oeuvre o kale naga ko toro aha o fene kuma kuluma ere ni fem kadanga dutigu akaka anga to ko glansanga ni wakati be o di oluma en même temps fene ka corona ndo ni mu fene be to kan jabarani ni mu naje olu fene ka to ka anyogona shemu glan o ka papa wi no gele be point chama soro yoro mi kali ga papa e be toro ko ke o be do fora point o be chama ba fara point dia glan ni baram so ka produit adando atebo so mana mambal mam so to aga hors d'oeuvre glan ci ko yira ni awla kan soni mo nyani nga bara dam ne mena tega ko baram so mo ga sa fene dila ko ga je anna fate ba ga fo yen tega ko baram so mo ga ko ga je la o mena nga so sila ben dam ne sisa mo ko be baram so mo ga problem na ko ke ga nga so sila ni no lu president tawla ni baram so mo ga lay mo yi ni baram so mo ga shega e mino do wolingal ni baram so mo ga vinegiri mino do wolingal ni baram so mo ga mutardi mino do wolingal ni baram so dagani mino do gala
sisan nafɛnw produit bɛɛ kɛra ka ban sisan n bɛna mariner ni ye baramuso mɔgɔw ka tiga tulu ye n bɛn'o dɔɔni k'a la n ka sauce la o b'a sankɔrɔta. Ayiwa aw ni an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ an balimamuso ka hors d'œuvre dilanyɔrɔ la. Hors d'œuvre a y'a dabɔ dumuni fɛgɛmani de kama, dumuni min n'a bɛ se ka dun sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen fɛ. A bɛ se ka dun sɔgɔma daraka la i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ surafana ye, a tɛ maa si den kelen bɛɛ kɛlɛ. O tuma na aw ni ne ɲɛ garijɛgɛ kun ye min y'an balimamuso bolo o de kun ye nin ye. Sani an ka taa dumunikɛyɔrɔ la a ye na an ka jɛ ka baramuso ka spécial dumanba lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim, an bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ an ka baro kan n'o ye baramuso ka spécial dumanba ye. An b'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo a ka jabaraninw kɛrɛfɛ, cɛ fara muso kan, k'an ka client kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. An ka bi jɛmukan dumanba n'o ye baramuso ka spécial ye, ale bɛ fɛn min kan o de ye baramuso ka sɛba kisɛma ani dagani kisɛma ye. Sɛba kisɛma ni dagani kisɛma olu y'an ka produit fɔlɔ-fɔlɔw de ye, produit minnu n'u ma bɔ kɔgɔ, n'u ma bɔ ba kɔfɛ, n'a bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yen Mali kɔnɔ yan, a bɛɛ lajɛlen bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen Mali kɔnɔ yan nɔ. Maliyɛnw an b'a fɔ tare alhamdulilayi, an b'o mɛn an ɲɛda la, ka d'a kan baramuso de kɛra mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye ka najini kisɛma dilan Mali la, ka najini ko hami ni jɔrɔ ta ka bɔ an kan. Donc o kuma la an bɛ foli belebeleba di baramuso ma o yɔrɔ la. Baramuso ka najini kisɛma ale dilannen tɛ ni dɔwɛrɛ ye, sɛw an'an ka misisogo a lasagolen don ni olu ye ko ɲuman, an'an ka sumansi gɛrɛgɛrɛw i n'a fɔ an ka kabaw o ni bananku, an ka nakɔ kɔnɔfɛn minnu fana bɛ sɛnɛ an fɛ yen Mali kɔnɔ yan nɔ i n'a fɔ layi, persil, céleri, carotte, haricot vert, olu n'u ɲɔgɔnna caman. Nin nafɛn kelen-kelenna fɛn fɛn fɔlen filɛ nin bɛɛ lajɛlen n'a nafa de don kɛnɛyako ta fanfɛla la, nin bɛɛ lajɛlen n'a nafa de don an ka denbayaw la. O tuma na baramuso ko aw ni an k'an senfa biribiri ka baramuso ka yɔrɔ kofɔlen ninnu lajɛ. Baramuso kelen don k'a ka najini sɛba n'a kisɛma k'a kɛ gramme damadɔni ye n'o ye gramme 12 ye ni an b'a wele ko 12 grammes. Baramuso ka sɛba kisɛma ni dagani kisɛma olu sɔrɔ yɔrɔ o tɛ maa si kamana gan bilen. Ladala an b'an baramuso ka nafɛnw sɔrɔ yɔrɔ kelen-kelenna fɛn fɛn na i n'a fɔ an ka ladala sugu, baramuso ka butigiw, an ka alimentation, baramuso ka butigi dayɛlɛlenw. K'i to i sigiyɔrɔ la fɛnɛ k'a lasɔrɔ teliya ani lafiya kɔnɔna la i bɛ taa an ka plateforme danayasugu.net u bɛ taa di ma fi jabala la. Ayiwa aw ni an tun bɛ jɛmukan dumanba min kan n'o tun ye baramuso ka najini kisɛma ye n'o tun ye sɛba ni dagani ye. O tuma na an b'a fɔ ko k'an bɛn émission wɛrɛ. Baramuso. Ayiwa ala kun y'aw ni ɲɛ garijɛgɛ kɛ min ye baramuso ka spécial kan o de kun ye nin ye. Baramuso ka spécial sigilen don baramuso ka nafɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kama, nafɛn minnu na kamanagan bɛ maa minnu na, ka kunnafoni jɛlen d'i ma k'i to i sigiyɔrɔ la ani k'i lafiya i ka jabaraninw kɛrɛfɛ. O hukumu kama an nana ni jɛmukan dumanba ye. Ala kun y'aw ni ɲɛ garijɛgɛ kɛ min ye o de kun ye nin ye, a ye na an ka jɛ ka dumuni kɛ. Awa jɔlɔ n y'a fɔ cogo min na hors d'œuvre bannen de filɛ nin ye sisan baramuso mɔgɔw ka produit kɛra ka fɛnw na mariner ko ɲuman. E yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye baara bannen ye pewu. O kɔrɔ ko ne b'a nɛnɛ sa kɛ. Ni vinaigrette in fɛnɛ dilanna ni baramuso ka produit ya kosɛbɛ. Tiɲɛna baara ɲana. An ta t'an ka kow ye. Hors d'œuvre ko kuma an tɛ kɛ. O kuma na an bɛ foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. An tɛ sɛgɛn baramuso ka foli la, an tɛ ɲinɛ baramuso ka foli la. K'an kanu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an tɛ sɛgɛn o la. Ne ba baramuso ye nin bɔ. Nin ye ji de ye. A kuma t'an da bilen o. Ji sanuman a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Wa a sɔngɔ ka di ka tɛmɛ o bɛɛ kan. A boîte fitinin bɛ yen, a kumaba bɛ yen nɔ. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔ baramuso ye jus bɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na. I ka ko bannen sa. Jinibere bɛ yen, ɲamaku bɛ yen, dabilenni bɛ yen, mangoro ji bɛ yen nɔ. O kuma na kuma t'an da baramuso la. Ko bannen sa. Yɔrɔ. Hakili la aw ni an ye faamuyali kɛ an balimamuso ka hors d'œuvre dunyɔrɔ la. Kuma camanba de fɔra a kɛyɔrɔ la. O kuma na kuma t'an musolakaw da baramuso ko la. An bɛ foli belebeleba di baramuso ma. U ni ce u ka baara la, u ni ce u ka cɛsiri la. Ka baramuso cɛ n'a muso fo denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan. Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan. An ka lasigidenw sigi
sigilen bɛ jamana kelen-kelenna fɛn fɛn na n'u bɛ to ka ni émission mandi lajɛ n'a b'u yɛrɛ lafiya k'u t'u sigiyɔrɔ la k'a daminɛ Mali kɔnɔ yan fɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na k'an kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ni émission dumanba in n'o ye baramuso ka Guwajara ye a bɛ sigi aw balimamuso Awa Jalo fɛ mercredi 17h pile samedi 17h pile Sirifula Jabaranin kan o tuma na ni émission dumanba in kana taa ka aw ne to dɛ a k'an bɛn wagati wɛrɛ.